nɛgɛ kaɲa 14 sela Abidjan Adjamé a tilani baara la Kante Mohamed bɛ tagala sisan karankɛyɔrɔ la a kalo 2 le ye nin ye a ka karan daminɛ Adjamé gare routière Gbɛba karankɛyɔrɔsoba la o yɔrɔ la o b'o karanna nanzarakan fɔ liseliw sɛbɛliw ani jatebɔkow la Kante Mohamed sɔn janfala nka o t'a bali karan na a ka yila ko nin ye ko ɲumanba le ye min bɛna ale dɛmɛ a y'a diɲɛnatigɛ tɔ la an kɔrɔyala mais ni an k'an sɛbɛ d'a ma an bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ a kɔnɔ parce que hali ni an bɛ dɔɔni sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ se k'i tɔgɔ sɛbɛ i bɛ se ka kalan kɛ SMS i bɛ se k'o bɛɛ sɛbɛ donc vraiment o koba le ye quoi o koba le ye an fɛ karankɛyɔrɔba min dayɛlɛla nin ye Adjamé Gbɛba la n'o ko ma ko centre d'alphabétisation baaraw bɛ kɛla o yɔrɔ la i n'a fɔ karankɛso tɔw la o la ni karankɛdenw ko jija baara la o bɛ pase ka taga kilasi 2nan na Sumaworo Fale ye karanfaw ɲɛmɔgɔ ye bɛ kɛ kalo 6 sisan an bɛ mɔgɔw kalan en tout cas mɔgɔw jijani de o bɛ na kalan kɛ bi yɛrɛ an ka composition kɛ mais mɔgɔw bɛ sisan dɔw bɛ se sisan ka kalan kɛ voilà donc an ka évaluation kɛ na évaluation bannen kɔfɛ composition bannen kɔfɛ dɔw bɛ na taa niveau 2 la o la comme ça o bɛ taga o ka kalan yɛrɛ ka kalan kɛ ka ɲa musow ma to kɔ karan ɲumanba nin na muso minugu bɛ gare routière la olu fana ni bɛ karanna karankɛko ɲuman na Traoré Abiba Madame Karamoko ale le bɛ musow karanna ma bamusow le karanna minnu ma chance sɔrɔ ka taa ekɔliso la donc u bɛ yan ka lakarani kɛ pour que u bɛ se ka compter kɛ français kan na ka français kan fɔ u ye mɔgɔ 30 minnu bɛ classe minnu bɛ daminɛ CP1 CP2 karan ni kɛla sababu ɲumanba le ye musow ma o caman de bɛ yen o tɛ nanzarakan mɛn o tɛ se sɛbɛnni la o tɛ se liseli fana ni na olu tun bɛ tɔɔrɔ caman sɔrɔla o kɔnɔna na Nadeli ka sila k'a jira ko kabi ale ka karan ni daminɛ a bɛ siran sisan k'a tɔgɔ sɛbɛ hali ale yɛrɛ de bɛ to ka taa a y'a wari transfert kɛ depuis ne yɛrɛ nana n bɛ se k'an tɔgɔ sɛbɛ n bɛ se liseli la ka ɲa donc n bɛ bɛɛ lajɛlen welela a ye na n'a nana karan kɛ na i tɛna regretter hakili ɲumanba ni ko ɲumanba ni bɔla gare routière y'a jɛnkuru ɲɛmɔgɔ le yɔrɔ n'o ye coordination des gares routières de Côte d'Ivoire ye Adama Touré k'a cɛsiri gare routière baarakɛmɔgɔw y'a karanko la sabula ale laɲini de ye o ye ɲɛtaga sɔrɔ o y'a baaraw la n'a ka bɔ alphabétisation sisan nin gouvernement b'a la loi kura créer ko permis kelen tɛ se ka kɛ diplômé transport fanga bon transporteur y'a bagala fanga bon a b'a diplôme kura créer o tɔgɔ ko CACR o kɛ hali institut Sotra yo pour ando quoi aux heures le wa mɔgɔ formé a ko diplôme di ma actuellement BRT mi kosɔn gouvernement b'a an jɛmɛ BRT bɛna o ta en charge mɔgɔ wa kelen o bɛna wa CACR kɛ BRT mɔgɔ bɛna o sara donc anu ta jɛmɛ n'o damina mɔgɔ ile ma min bɛna an da alphabétisation min kɛ kana tubabu kalan kɛ ne y'o k'o kɛ n'a ye sa calcul kɛ k'a ye tɔgɔ sɛbɛn mawuri bɛ se ka da i ma la naya ye nɔ a bɛ se ka rembourser san 2 le bɛna kɛ baara ɲumanba nin na n'o ye projet d'alphabétisation des acteurs des transports de gare routière ye o kɔfɛ o bɛna mɔmiri kulaw dɔw ma o bɛ se ka min sara dɔɔni a y'a lɔn ko Côte d'Ivoire jamana kan sɛgɛsɛgɛliw k'a yira ko kɛmɛsigida o kɛmɛsigida chauffeur ani apprenti 80 ɲɔgɔnna de bɛ yen olu tɛ se la karan na coordination nationale des gares routières de Côte d'Ivoire le ka o sɛgɛsɛgɛli kɛ san 2015 la Tisha Kone, Abidjan, Côte d'Ivoire jamana kan VOA Bambara tɔgɔ la